kunungo alamisa février kalo tile 27 dangarwalew kɔni kɛra ka ɲɛsin kani bɔnzɔn duguma ni o bɛ bankasi marabolo kɔnɔna na. Duguma dɔw ka seerela kuli marifatigi caaman nana wula nɛgɛ ɲɛ 18 waati ne kana mugu wuli ka ɲɛsin kani bɔnzɔn dugu kɔnɔna ma. Dugumaw kɔni carilen kɔfɛ jadiwale tigilamaw olu donna dugu kɔnɔna na ne ka sow jeni, suma marayɔrɔw ka olu jeni, ka fara o kan feerelikɛyɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni, ne ka sɔrɔ ka dugu baganw fara ɲɔgɔn kan ka duuru don fiɲɛ na. Mali fintigilakaw kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se nin yɔrɔ in na nka u nana sɔrɔ tiɲɛni o barika bonyana. U ni dangarwale tigilamaw mɛnna ɲɔgɔn na ka waati jan bɔ fo ka taa su kɔrɔbaya. Bajangara gouverneur n'o ye Sidi Mokhtar El Béchir ye ale kɔni kɛlen ka kunnafoni sɔrɔ ale fana ye Mali fintigilakaw fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka sa dɛmɛ don ka ɲɛsin kani bɔnzɔn dugu ma. A kɔni sera kani bɔnzɔn dugu kɔnɔna na su nɛgɛ ɲɛ 2 waati ka taa dɛmɛ don ka ɲɛsin ninnu ma. Nin dangarwale in kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa tan bɔɲɔgɔn ko olu de bɔnɛna u nin na, maa caman olu joginna. Bi sɔgɔmada in na a yirala k'a fɔ ko basigi kɔni seginna ka na ko kura ye nka kani bɔnzɔn dugu tasuma o kɔni taara n'o ye. Hakilina jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dangarwalew ka kɛ ka ɲɛsin kani bɔnzɔn dugu ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan bankasi sifilakaw kɛn bɛ ka murutili boloda n'an b'a wele ko désobéissance civile baw u ka fɔla kabini san 2000 ale ni 23 daminɛna dangarwalew kɔni cayara bankasi mara kɔnɔna na wa a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na ani ka caman bagantanya ka sababu kɛ dangarwale tigilamaw ye. Tijani Widrago, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.